kunafulu kɔnɔna la kibara bakuruba dɔ bɛna tali kɛ an ka jamana premier ministre général d'Uzon Abdoulaye Maïga a ye Niger fintigilaka mu nan bɛ an ka jamana kɔnɔna la ni o y'u ka kalansoba kɛlɛ kalanso fintigilakaw ye a y'u bisimila k'o kumaɲɔgɔnya o siratigɛ kelen fɛnɛ la premier ministre ye kuranko cakɛda so mun bɛ yen nɔ ni o bɛ manatalikaw fɛ yen nɔ sojam a ye o ɲɛmaa so ka o bisimila fintigilakaw ka ɲɛmaa ani fo ka taa se fintigilakaw ka ministre délégué a ye Doroni Akensi ka o ta k'o di fintigilakaw ma Mopti marabolo o kɔnɔna la tajiko bunakun kan sigi kɛra ka se ka taji lahalaw fɔ ani fo ka taa se taji camanba o donna sɔgɔmada in na marabolo kɔnɔ kibaruya bɛna taa ni an ye Ɲɔrɔ du Sahel dugukoloko kɛlɛ dɔ kɛra sababu ye ka maa 4 ɲɔgɔn ka o bɔnɛ a ni na direkaw ye jolidi baaraw kɛ ka se ka maaw ni na kisi ninnu de an ka kunnafoni la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman. Amanga bi kiwara damina ni kuranko kiwara ye kuran cakɛda mun bɛ yen nɔ ni o ye sojam ye ni olu bɛ manantali baraji ka cakɛda kɛ ka kuran di maaw ma o nana jamana premier ministre général d'Uzon Abdoulaye Maïga ka kumaɲɔgɔnya sojam ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ k'u ka nalen ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka kumaɲɔgɔnw kɛ kuranko bɛ lahala mun na ani baara ni wulikajɔ minnu kan ka kɛ yasa ka se ka kuran ka a yakubaya ko manantali baraji kuransɔrɔ sira mun filɛ nin ne a baaraw bɛ sen na wa ko wa wulikajɔ kura farala kan o de ye kuran bɛ sɔrɔ ji sira minnu fɛ kɔrɔlen ka se ka tile siraw fana ka o fara a kan ko o hakilina kura nin bila n'o sen kan directeur général Julien Charles Bernal Sagna ni ale de ye sojam ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko u ka nali ka na se premier ministre ma o de ye ka se ka jamana ɲɛmaa so olu ka bilasiralikanw kɛ ha ka ja an ka kuransɔrɔ sira in ba bɛ se ka don a la cogo min na fo ka taa se OMVS a bolofaraw bɛɛ lajɛlen ka o kologiriya o siratigɛ de la premier ministre yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ baara bɛɛ lajɛlen bɛ sen na an ka jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa ka se ka an ka nin kuran sira in ka a labaara majɛ minnu bɛ a la walima gɛlɛya minnu bɛ a la ka se ka a kologiriya halisa wa ko ka dɔ fara kuran ta kan tile sɔrɔ siraw ani fo ka taa se kuran sɔrɔ cogo sira minnu bɛ yen nɔ k'u bɛna o bɛɛ lajɛlen de dalajɛ yaasa kuran produita minnu bɛ bɔ o ka caya maliden ka se ka kuran sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ premier ministre yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara ɲɛmaa in nana bɔli mun kɛ jamana ɲɛmaasoba yɛrɛ k'a fɔ bɛɛ aminako ye ani bɛɛ jɔrɔnako ye bi malidenw kuranko ka se ka kɛ kɔfɛfɛn ye an bolo an ka ɲinɛ kurantigɛ kɔ pewu wa ko o hakilinaw o wulikajɔw de bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ fo ka taa se kuranko minisiri olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ o labɛn bɛ ka se ka wulikajɔw kɛ ale mun tun bɛ nin kɛnɛ kan yaasa mali kuranko a bɛ lafiya sɔrɔ cogo min na halisa an bɛ to premier ministre jabala la a ye nigɛrikaw ka maa minnu bɛ kɛlɛ kalanso école de guerre a ye o maaw bisimila minnu nana don an ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka na u ka dɔnta kawriyaw ani u ka kalan tɔw ka a kun cɛ ni o ye kɛlɛ kalan ni a ɲɔngɔw ye ɛrɛ n bɛ k'a fɔ ko nin délégation ba in a ɲɛmaaya tun bɛ an ka jamana ministre délégué mun bɛ fintigilakaw ka ko boɲakun kan ko général division Umaru Jara ale tun bɛ o ɲɛma ni a yɛrɛ lamɛn k'a fɔ maa 40 mun ni o nalen filɛ nin ye ka bɔ Niger jamana kɔnɔna la ko u bɛ ka formation ani kɛlɛ cogoya minnu kɛ yaasa kɛlɛ fɛlɛ minnu bɛ yen nɔ kɛlɛ sira minnu bɛ yen ka se ka Mali ani Niger ta ka kɛɲɛ ha ka ja AES bɛ ka wulikajɔ mun kɛ k'an ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛɲɛ ko nin bɛ don o dɔ kadara kɔnɔna la ka na misali ta an ka jamana kan kɛlɛcɛ minnu bɛ yan nɔ ha ka ja kɛlɛ kalanso minnu bɛ yan nɔ baaraw bɛ ka kɛ cogo min na ko ka o hakilinaw ta ka fara u ka dɔntaw kan ni maa ninnu nali a bɛ don o de kadara kɔnɔna la o siratigɛ la o yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Asimi Goïta ale ka hakilinaw ye ministre délégué y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko ninnu ka taama in a bɛ an mafa kosɛbɛ bawo a bɛ an ka jɛɲɔgɔnya k'a kɔrɔsiyɛn o b'a yɛrɛ k'a fɔ don nataw la kɛlɛko bunakun kan ani fo ka taa se lakanako siraw ma an bɛɛ lajɛlen bɛ falen falen kɛ o bɛ dɔ ta anw bara anw fana bɛ dɔ ta olu ka dɔntaw la yaasa ka se ka dɔntaw kologiriya
ka jugu ko olu kɛlɛ jugu kelen mun ni u bɛ an bɛɛ lajɛlen na bi ni olu de ye jafara wale tigilamaw ye wa AES jamana fintigilakaw ani ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ ka se ka ni hakilina ni a ɲɔngow ka a kologiriya lakana sinsili kama. Sevare kaw fɛ yen nɔ an ka fintigilakaw ka ministre délégué journal division Umaru Jara ale tun bɛ taama la kunungo ka fara fintigilakaw ka ɲɛma ani fintigilaka ɲɛma caman kan u ka taama in kɔnɔna la u ye Doroni Akensi ka o ta k'o di fintigilakaw ma minnu bɛ wulikajɔw la yɛrɛmɛ k'a fɔ ko Doroni type Akensi ko diɲɛ mansimafɛnw na kɛlɛkɛminɛfɛnw na a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ wa maaw b'a dɔn a bɛ baara mun kɛ ani nafa mun bɛ a la fo ka taa se puissance ni kologiriya mun bɛ nin Doroni na a bɛna wulikajɔ mun kɛ k'a bɛna dɔ fara an ka fintigilakaw ka wulikajɔw kan jango an ka sanfɛ kɛlɛcɛw minnu bɛ baara la camancɛ mara bolo fo ka taa se Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ yasa ka se ka jugu kɛlɛ ni Doroni Akensi dili commandant zone mun bɛ yen o yɛrɛ k'a fɔ u sewara u nisɔndiyara ka se ka ni kɛlɛkɛminɛ ka minɛ ka bɔ ɲɛmaaso yɔrɔ wa a bɛna dɔ fara u ka wulikajɔw kan ka jugu ka u susu kosɛbɛ ni kɛnɛ kan an ka fintigilakaw ka ɲɛmaaba journal de division Élysée Jean Dao ale tun b'a kɛnɛ kan fo ka taa se sanfɛ kɛlɛcɛw ka ɲɛma ni o ye journal de brigade Alu Boy Jara u bɛɛ lajɛlen ye u ka sewa yɛrɛ ka ɲɛsin ni waleya in ma. Duguba kɔnɔna ministre mun bɛ lakana ko bunakun kan journal Daoud Ali Mohamedine a ye minɛn dɔ ta k'a di fintigilakaw ma minnu bɛ lakana ko la duguba kɔnɔnaw la yan nɔ ko o minɛnw a bɛ tali kɛ mobili caman na o mun bɛ kɛ sababu ye ka se ka protection civile maaw ka u ka wulikajɔw ani u ka boli n'u ka wulikajɔw teliya ko minnu bɛ kɛ dugudenw na u bɛ se ka se u ma joona ka se ka taa lakana sabati ko nin hakilina ye mun bɔra jamana ɲɛmaaso yɔrɔ ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔ mun kɛ duguba kɔnɔnaw la ko ka se ka maaw lakana maaw mago mana jɔ lakana tigilamaaw la protection civile maaw la joona joona u ka se ka se ko nin mobili mun dilen filɛ nin ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka protection civile u ka baaraw ka a teliya ka u gɛrɛ dugudenw na tuma min na ni dugudenw mago b'u la waati bɛɛ lajɛlen na. Tajiko sira fɛ bi sɔgɔmada in na DCC maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko taji caman ko o donna Bamako da fɛ wa ko taji ninnu fo ka taa se Segu marabolo kɔnɔna ninnu na ko taji a bɛɛ lajɛlen kun lakanalen don an ka jamana fintigilakaw de fɛ wa ko jamana fintigilakaw bɛ wulikajɔ mun na ka se ka malidenw lafiya tajiko la ni o hakilina de ye. Taji citerne 800 ani kɔ o ye bisimila minɛ wa ko Bamako dɔrɔn tɛ fintigilakaw bɛ ka taji ninnu lakana ka taa se marabolo kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen ma o siratigɛ la segukaw olu fana ye taji sɔrɔ ka sanga ni bidɔn ye ani marabolo tɔw ko baaraw bɛ ka kɛ an ka fintigilakaw fɛ ka se ka taji mobiliw ka u lakana yaasa dugudenw bɛ se ka taji sɔrɔ ka lafiya sɔrɔ la fan bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na. Halisa an bɛ to tajiko bunakun kan kulu mun sigilen don ka tajiko ka o lakɔlɔsi ni a kulu ɲɛmaa bɛ an ka jamana jagokɛlaw ka minisiri ni balimaliko Musa Alassane Diallo u ye jalajɛba kɛ kunungo juillet kalo tile 30 jalajɛ mun ni u kumana taji lahalaw kan kɛnɛ mun kan ni chambre de commerce ani fo ka taa se taji baarakɛlaw ka kulu ani DCC olu bɛ sɔngɔ ko o lakɔlɔsi o ɲɛmaaso ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kan ko ka sanga ni nin waati ye baara bɛ ka kɛ cogo min na wulikajɔ mun n'an ka cɛfini tabaw bɛ ka kɛ ka taji doni ka na di malidenw ma a bɛ lahala jumɛn na bi ka se k'a fɔ malidenw ye ko bi na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jigisigi sɔrɔ ko taji bilankɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni o ye stɔku ye a bɛ maa munafa ko ni an y'a jateminɛ ka bɔ juillet kalo tile 20 na ka se a tile 26 ma ko taji citerne 800 ani kɔ o de donna Bamako da fɛ wa o nana fara kɔrɔlen dɔw kan ko an bɛ waati min na ko bi bilankɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni o ye taji volume ye a bɛ se ka t'i jɔ fo litiri 36,000 ani kɔjanba la ko olu bɛɛ lajɛlen maralen don wa ko nin waati in na taji minnu donna fɛn mun ye gasoil bɛ a la essence bɛ a la fiyɔli b'a la gazi ani fo ka taa se kérosène ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ a la wa ko baaraw bɛ sen na halisa an ka fintigilakaw fɛ ani taji baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen maa fɛn fɛn da bɛ taji ko bunakun kan u si tɛ ka sigi u bɛɛ bɛ ka wulikajɔw kɛ
yaasa taji bɛ se ka doni ka na di malidenw ma mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa fintigilakaw mobili bolilaw olu bɛɛ lajɛlen bɛɛ cɛsirilen bɛ ka se ka malidenw lafiya tajiko la mali ni Chine ka jɛɲɔgɔnya kɔrɔ giriya o kɔnɔna de la an ka mara cɛmancɛ bɔ o cɛkɛdaw bolo kan o ye collectivité territoriale ye mara cɛbɔlu minisiri ale ye Chinois ka lasigiden ka o bisimila mun bɛ an ka jamana kɔnɔ général de brigade Issa Kulubali a yɛrɛ k'a fɔ ko ani Chinois ka lasigiden Li Jiang u ka kumaɲɔgɔnw bolila cogo min na dugudenw bɛ lafiya sɔrɔ cogo min na bawo ko mara caman bɔli mara bɛ daminɛ an ka sigidaw togodalaw fo ka sɔrɔ ka se marabolo kɔnɔnaw ani faaba ma ko a ka kan marabolo jangato u la kosɛbɛ jango togodala yɛrɛmarakafo ni buguda ni a ɲɔngo u ka hakɛ minnu ni u mago b'a la ka se ka ɲɛta kunnalajanw kɛ baara mun kan ka di u ma n'o dɔw bɛ tali kɛ bolimafɛnko kuranko cikɛko dugujukɔrɔ nafolo bɔliko kɛnɛyako kalanko ani fo ka taa se diɲɛ sɔrɔ cogo kuraw ka baarada d'u ma u bɛ se ka kɛ yɛrɛ siraw bɔ jagoko sira n'a ɲɔngo ko nin bɛɛ lajɛlen de kɔnɔna la mali ni Chine bɛ ka u bolo ɲɔgɔn ma bawo ko kabi san 2024 an ka jamana ni Chinois jamana kun kɛn bɛ ka hakilina kura ta bawo an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ni Chine jamana ɲɛmaa Xi Jinping u kun ye bɛnkan sɔrɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛna bolonɔ bila sɛbɛnw na baaraw daminɛna yɛrɛ ka ban ka se ka jɛɲɔgɔnw kologiriya bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ wa ko o jɛɲɔgɔnyaw la yɛrɛmarakafow sigidaw marabolo bɛɛ lajɛlen bɛ u ta sɔrɔ a kɔnɔ yaasa u bɛ se ka ɲɛta siraw bɔ ɲɔgɔn fɛ cogo min na kebaa te fan fɛ bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la direkaw fɛ yen nɔ jolidi baara dɔw kɛra jolidi kulu mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ taa joli di kɛnyɛrɛ ye ka se ka maaw na kisi u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u y'o baara dɔ kɛ direkaw ka CSRF kɔnɔna la ka sanga ni juillet kalo tile 29 ye ko ni hakilina in ti dɔwɛrɛ ye ka joli di ka maaw ni na kisi ONG Adik Sahel ale ni jolidilaw ka kulu ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna la ko ka a wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se ka ni ɲɔngo ladegi bawo ko ka joli bila yen nɔ ni maa mun mago sera ma u ka se ka kɛnɛya sabatilen sɔrɔ k'a bɛ kɛ sababu ye ka ni caman kɛ o la kisi douanezakaw ye ala wele kɛ sanko la bawo ko a mɛ waati min ko bi sanko gɛlɛya kɛ mɛ ka cikɛlaw olu kamana gan kosɛbɛ cɛw musow denmisɛn maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka se ka taa dali masa wele ka duwawudon kɛ u bɛ se ka san nafama sɔrɔ cogo min na bawo ɲina samiya kɔnɔna la cikɛlaw kɛ mɛ ka baaraw daminɛ nka baaraw sen sumayalen don bawo ko ji fanga dɔgɔyalen bɛ kosɛbɛ douaneza marabolo kɔnɔ siratigɛlaw yɛrɛ k'a fɔ u bɛ nin weleli kɛ ni duwawudon ka se ka san sɔrɔ bangasikaw fɛ yen nɔ farafina tɔgɔladon journée panafricaine o laɲɛnɛmayara u ye kɛnɛ mun kɛ yɔrɔ ye ka bɛn ani keleya weleli ka o fɔ bɛɛ lajɛlen ye bangasi ni a lamini bɛɛ lajɛlen bi juillet kalo tile 31 wulikajɔw kɛra u ka kumaɲɔgɔn mun ni u tun y'a baabu sigi di bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ɲɛtaa kuntalajan fo ka taa se lakanako ani sifinnakaw ka hakɛw u bolila o kan kosɛbɛ baabu sigira ko bɛɛ bɛ se k'i fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na bangasikadenw hakaja maa mun kɛn bɛ ka u sigiyɔrɔ bila ka se ka dɛmɛ don u ma fo ka taa se damatɛmɛ wale mun bɛ ta ka ɲɛsin sifinnakaw ma o baaraw kun fu bɛ se ka sara la cogo min na ani bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ olu ye nin donba in ka a bila o kadara kɔnɔ bafula bɛ kaw fɛ yen nɔ jirituru baara dɔw kɛra a tako 32 ko ka bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka jirituru o baaraw kɛra kunungo juillet kalo tile 30 u ka yɔrɔ caman na ni o dɔw bɛ tali kɛ baaralakuru ani o dafɛla caman na o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jiriju
ba kɛmɛ saba ɲɔngo o bena o de turu bafula bɛ ni a lamini bɛɛ lajɛlen fo ka taa se a komini ni a cercle kɔnɔ sifinakaw ko jirituru ye fasodenɲumanya waleba ye u y'a bila o kadara kɔnɔna la kungo ni ji lakanaba minnu bɛ yen nɔ olu tun bɛ ka maaw bilasira jiri kan ka turu cogo min na ani jiri bɛ lakana cogo min na fo ka taa se jiri nafa bɛ se ka kɛ jumɛn ye ka ɲɛsin an ka sigida lakanaliw ma ɲɔrɔdesalikaw fɛ yen nɔ dugukoloko mankan dɔ kɛra sababu ye ka maa naani bɔnɛ a nin na ko in kɛra buguda min bɛ ni o ye nɔma fo ka taa se dami nankare ko dugukoloko mankan ni o ye foro ye foroko mankan ni ɲɔgɔn samasamaliw gɛlɛyaw de kɔnɔna la ko mɔgɔw n'u bolo sera ɲɔgɔn ma maramafɛnw ni a ɲɔngow cikɛ dugukoloko dɔ nɔfɛ o siratigɛ la yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko in ma tɛmɛ f'u y'a bila ka taa kiri bunakun kan baw u ma se ka ɲɔgɔn faamu u karilen ɲɔgɔn na maa naani kɔni ni tora a la ni ka maa dɔw jogin nin waati in na ko bɛ kiritigilamaw ka bolo kan yaasa ka se ka a kiri tigɛ kulukorokaw fɛ yen nɔ projet furubulon o ye hakilina ye n'a bilala sen kan kulukoro musow ka kulu ani fo ka taa se u dɛmɛbagaw ma ko furubulon bɛ kɛ yɔrɔ ye ka kuma an ka gaw kɔnɔ sigidaw ani fo ka taa se sigiw kɔnɔna la gɛlɛya minnu bɛ yen yaasa fura ka so ka sɔrɔ a la ko an ka sigiw kɔnɔ bi an b'a ye k'a fɔ faamuyabaliya de bɛ yen bɛn tɛ furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ni hakilina in ko a sigikun ye ka to ka kunnafoliw bilasiralikanw ka o di furuɲɔgɔnmaw ma yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka basigi ka sinsin gaw kɔnɔna la cogo min na wilidafu ani u dɛmɛbagaw olu de ka hakilina kɔnɔ u ye nin baara in bila sen kan ka yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ kɛ sababu ye furusa minnu bɛ yen nɔ camanba a bɛ se ka bɔ a la o y'u ka laɲini ye bangasikaw fɛ yen nɔ wulikajɔ kɛra ka se ka bɛɛ lajɛlen wele bɛn ni kelenya ma bawo ko nin waati in na an ka jamana bɛ gun min kan bi a ka kan bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan bawo fara ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ sababu ye jamana bɛ yiriwa ani fo ka taa se sigida ɲɛtaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔna cogo min na k'a ka kan ko minnu bɛ kɛ sigidaw kɔnɔna la yanni a ka se fanga tigilamaw ma an ka bɛnkan sɔrɔ a la i n'a fɔ gale a tun bɛ kɛ cogo min na ko o bɛnkan kelen minnu bɛ yen nɔ kumaɲɔgɔnw bɛ na kɛ ko mana gɛlɛya cogo cogo an kana dɛsɛ ka kumaɲɔgɔnw kɛ n'o tɛ o de bɛ kɛ sababu ye ka taa ni sigida kɛlɛ ni a ɲɔngɔn ye ko n'an y'a sigi k'a fɔ gɛlɛya ni fɛn caman bɛ yen nɔ fu bɛ siri olu la kɛbamite fan fɛ. sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye kɔkan kibaraw kɔnɔna la senegali jamanakuntigi kɔrɔ Macky Sall ale mun kɛmɛ ka kanabɔ J naani tɔnba Nations Unies secrétariat nɔfɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko kun fɔlɔ dasumusumulu ani ko kɔnɔna la ŋunuŋunukan min bɛ k'a fɔ ko senegali jamanakuntigi kɔrɔ a ka chance ka dɔgɔn kosɛbɛ a garizigɛ fanga ka dɔgɔn ka se ka nin ɲɛmaa sɔrɔ bawo ko kɔnɔna la maa minnu kan ka kalata ko kalata kɔnɔnaw la u ye kalata kun fɔlɔ minnu kɛ ko a dɔw kɛ mɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko secrétaire mun kan ka sigi Antonio Guterres nɔ la ko bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ka a ɲɛsin musolakaw de ma bawo maa minnu kan ka sigili kɛ ko u ka tɔmi sigin bɛ musolakaw de kan kosɛbɛ ko Macky Sall ale dɔrɔn tɛ cɛ fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni olu kan bɔ bɛ ni sigiyɔrɔ in nɔfɛ a cɛw a bɛ n'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen ka garizigɛw dɔgɔyalen don nka o ye ko kun fɔlɔw de ye ani kibaruya minnu ni a bɛ ka fɔ kɔnɔwɔrɔw la ka sɔrɔ kalata ba yɛrɛ ma se fɔlɔ bawo kalata dasumusumuliw sondage ni a ɲɔngow olu de kɛ bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Macky Sall fo ka taa se secrétaire mun tun bɛ yen nɔ ni o ye secrétaire général adjoint ye ale mun fana kan bɔlen bɛ a nɔfɛ Olara Otunu
fo ka taa se cɛ wɛrɛ minnu fɛnɛ bɛ nin pilasi nɔfɛ ko jɔyɔrɔ in a fanba ye musolakaw de ta ye ko dasumusunni bɛɛ lajɛlen k'a fɔ Antonio Guterres ko musolaka bɛ sɔn ka kɛ a bila nɔ la nka yanni kalata jaabiw cɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko cɛw kɔni garizɛgɛ ka dɔgɔ a ko la kosɛbɛ. Keniyakaw fɛ yen nɔ ka sanga ni alamisa ye wulikajɔw kɛra fanga sina mun ni ale lasagolen don bawo Keniyakaw ka fanga sina ni o ye Kizza Besigye a la kun sagolen don a bɛ waati jan bɔ a ka sɔnnalibagaw avocat yɛrɛ k'a fɔ ko maa in ka kɛnɛya ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ o siratigɛ la ko u bɛ a laɲini a ka se ka bila ka taa furakɛli la n'o tɛ ko k'a to nin cogoya la a ka lahalaw diɲɛ don o don dɔ bɛ ka fara a gɛlɛya kan o de la k'u b'a laɲini a ka se ka taa furakɛli kɛ. Liberia jamana kɔnɔna la maa dɔ minɛna ni dɔrɔgu kokayini tɔni 4 ɲɔngo ye a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko ka sanga ni wulikajɔ mun n'a kɛra finitigilakaw fɛ ka dɔrɔgu camanba ye minɛ u kun kan ka taa dɔrɔgu ninnu de jeni dɔrɔgu ninnu jenitɔ la o yɛrɛ k'a fɔ ko ja maaw bɛ ko kɔnɔna la olu bɛ ka dɔrɔgu wɛrɛw ta ka se ka den ka taa n'u ye k'a fɔ k'u bɛ o feere mun musaka bɛ se ka t'i jɔ fo $1 wari $300 ani kɔ la wa yɛrɛ mɛ k'a fɔ maa mun ni sigakɛyɔrɔ la ko olu ma sɔn ka taa ni dɔrɔgu bɛɛ lajɛlen ka taa n'a ye jeniyɔrɔ la ko finitigilaka ɲɛmaaw bɛ a la kibaruya yɛrɛ k'a fɔ finitigilakaw olu ka commandant dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ni o ye commandant Danka ye olu dɔw nɔ yɛrɛ a la ni waati in na ko bɛ finitigilakaw ka bolo kan ka se ka a ko kiri kɛ ka kungo ni a ɲɛ bɔ ɲɔgɔn na. Espagne jamana kɔnɔna la maa 34 olu de bɔrɔna o ni na ni o bɛɛ lajɛlen ye tunganatalaw ye minnu kun kɛn bɛ ka tunga sira minɛ duguma sira fɛ u kun bɛ ka bɔ Marɔku jamana de kɔnɔ ka u kun da Espagne kan dugu mun bɛ n'a bɛ wele ko Ceuta ni o ye buguda ye buguda mun ni a bɛ Marɔku ni Espagne dancɛ la ni taamadenw caman bɛ tɛmɛ o de fɛ ka se ka Espagne lasɔrɔ ka u to o yɔrɔ de la k'u bɛ u ka wulikajɔw kɛ ka dogo ka don ko ni maa ninnu camanba ni o ye maa 30 ye o bɛɛ lajɛlen bɔnna o ni na bawo ka sanga ni jikan siraw ye ani sira jugu ninnu ni o bɛ mun ta dogodogoni siraw k'a fɔ k'u bɛ don tunganata fɛ o siratigɛ la GCN tɔnba min ka ca o ɲɛsin bɛ tunganata kow ma o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa tunganata sira jugu ka a kɛlɛ ni ka maaw bɛɛ lajɛlen wele hali n'a ka di maa min ka taa tunga fɛ u ka taa sira ɲɛnɛman fɛ. Ni ne fana bɛ dan siri an ka wulada in na kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma ka aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ an ka kibaru siraw la a y'aw sɔgɔlen to jani na nɛgɛ kaɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲan sɔrɔ kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ ye ko k'an bɛn nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ fɔ a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel APDP. U kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ.